ne fa kalo kɔnɔntɔn ka gɛlɛn o ma dɛ k'o kɛra fɛn ye min ta ye dɔrɔn ka na ne yɛrɛ t'e dɔn. ne ta tɛ dɔrɔn ye dɛ n'i y'o fɔ dɔrɔn i bɛ bɔ yan san ne t'a dɔrɔn e de bɛna ɲɛ ka baara fɔ ne ɲɛna ko ne t'a dɔrɔn o ma ye mɔgɔ sugu jumɛn. Katoro mama kɛra cogo di. ayi mama Katoro i ye mun de kɛ ne ba la mama wuli ka wari masa bi de. ayi mara hali ne tun ka jan ko n tɛ na i fɛ i ye n wele telefɔni la ka tila ka na di ni ma k'a ka hakɛ dɔgɔya. i tɛ wuli ka bɔ nin kɛrɛfɛ n kana fɛn dɔ. ne ba de don e mun jumɛn don. n bamuso de don n woloba de don a ka lagare de ye ne ye. ayi sisan. mama wuli sa wuli sa ala kama wuli. a bɛ bolo n bila n bila pilasi la sinon foyi tɛ n bɔ yan ne nana nin ye nin ye ne miniti joli ye mɛ. mama i jɔ sa i jɔ. 10 minutes. 10 minutes jɔlen don da la. o ma mɛn yɛrɛ o. o ma mɛn. ne ko 10 minutes o ma mɛn o i jɔ sa. o kɔni aw bɛn n'a kan. an ma bɛn a kan sa a ka patɔrɔn min na pilasi la n'i nana ka na ɲɛfɔ burankɛ ɲɛna k'a ɲini. ja baarakɛla de don. a b'o fɔ a ɲɛna. baarakɛla de la. wuli sa mama. nin y'a bannen de ye e tɛ se ka to yan ne ka to yan. i bɛ taa e tɛ to yan ne ka to yan. madame i kɔnɔ kɔni i tɛ to yan. e ba de. ne ba de don. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. An b'an kanubagaw fo bi foli ni waleɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ n tɔgɔ ye Safiyatu Sangare layidu kɔnɔ ni Mariam Tarawele de ye Gawusu furumuso. bi anw bɛna bonyamasegin dɔ kɛ anw kanubaga dɔ ye n'o ye Bubu Kulubali k'a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen fo. bi kuma tɛ anw da ko ni ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma fifa a nuji b'a faga so a daji b'a faga. Bubu ye anw ta k'anw kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen k'anw ta k'an da kɔ la. belebeleba cɛ kumaba belebeleba de ye Bubu ye. cɛ ka ca a ɲɔgɔn man ca dɛ. a wulila k'i jɔ ni saraba ye a ye bonya min ta kan anw sɛgɛrɛ vraiment a sara tɛ anw bolo. anw se ye min ye o ye foli fitinin dɔrɔn de ye k'o kɛ a ye. an bɛ dugawu de kɛ a y'a ta nafolo min na ala ka caman bila a nɔ la. ala k'a n'a muso kan bɛn ala ka denkuw cɛ ye ala ka n'u denw kɛ yatimɛw ye ala ka n'u kɛ dangadenw ye o sago d'u ma furu kɔnɔ. n y'aw ka folikan ye k'a di aw ma Bubu i ni balima bɛɛ lajɛlen aw k'an bɛn. Ok, donc assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Abalimakɛ do Sidi Abubakar Jomade ni dɔw ko ma Tifon, dɔw ko ma Gawusu, dɔw ko ma Tonton. Donc an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ bɛɛ lajɛlen. An bɛ fɔlɔ an balimamuso bɔra ka fɔ cogo min na sisan n'a tanti. Donc n'a ye Ala fo ka barika da ka ɲini a fɛ a ka kisi ni nɛɛma caya a ka kira kan n'a ka kiraw bɛɛ lajɛlen kan o na anw yɛrɛw kan o n'an bangebagaw kan o n'an ka mɔgɔ ɲumanw bɛɛ lajɛlen kan. Donc foli bɔlen kɔ yen nɔ folikan 5 o de bɛ n bolo o de bɛ ne Tifon bolo k'a lase. folikan fɔlɔ o ye an bangebagaw ta ye an bangebaga minnu bɛ yen nɔ n'olu b'an cɛla sisan Ala k'u mɛn an kɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛnɛyaw cili k'u ka batokɛlaw bɛɛ minɛ et puis an bangebaga minnu bɛ yen n'olu fatura n'olu t'anw cɛla yan nɔ an bɛ Ala deli Ala ka hinɛw la k'u dayɔrɔ sumaya ka saya k'u ma lafiya ye k'an yɛrɛw jogo ɲɛ yan'an ta wagati cɛ k'an bɛɛ lajɛlen kunnadiya. Donc folikan filanan o ye kanubagaw ta ye layidu kanubagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ aw minnu bɛ yen nɔ ka bɔ sigi k'an ka filimuw lajɛ ka an ka filimuw ka j'aime k'u kɔrɔ ka commentaires sɛbɛn u kɔrɔ ka tila ka partager aw limaniyaw ma k'u ka lajɛ an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ aw fɛnɛ ye. Donc folikan sabanan an b'o ta k'o lase ne yɛrɛ balimamuso dɔ ma n'o ye Anisa ye n balimamuso don an kanubaga don an kanuɲɔgɔn don an baarakɛɲɔgɔn don Anisa Asma Mayiga. n'i y'a mɛn bi an bɛ ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ a sababu fanba dɔ fana bɔra ale la sabula a ye dɛmɛw ta ka ɲɛsin an ma a ma kɔ kuma lamɛn. Donc folikan 4nan n b'o ta k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o ɲɛsin n yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn ma n jɛɲɔgɔn ni mɔgɔ o mɔgɔ jɛra cinéma domaine kɔnɔ n'an jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n ka foli ni n ka waleɲumandɔn b'u bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la tuguni layidu équipe tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la foli belebele u ta ye an bɛ ka nin film min kɛ n'a bɛ ka bila bi fɔlɔ an ka chaîne YouTube la don dɔ la n'an ko épisode bila kalo kɔnɔ ni mɔgɔ 25 y'a lajɛ an bɛ Ala fo ka barika da an b'a fɔ k'Ala ye kabako masa ye nka bi
ni layidu épisode bilara tile kelen kɔnɔ walima 24 heures jate don kelen jate kɔnɔna la an bɛ taa fɔ mɔgɔ 2000 ni kɔ donc n'i y'a ye ko bɛ ka kɛ c'est que baara ɲuman de bɛ ka kɛ c'est que film in contenu de ka di mɔgɔw ye bon n'i y'a mɛn ka o film in kɛ walahi équipe de do cɛw de do musow de do mun jɛlen do niw kɔ olu ka nafolo a ma fɔ ten u jɛlen do olu kɔ ka kɛ walasa layidu in ka se ka bouger olu yɛrɛ de y'a laɲini kɛ layidu élément an ɲɛ bɛ kelen kelen fɛn o fɛn na layidu in kɔnɔ les éléments clés olu de y'a laɲini kɛ ka fɔ ko yanni mɔgɔ wɛrɛw kana dɛmɛ k'an yɛrɛ k'an yɛrɛ dɛmɛ donc an ka dɔrɔmɛ 10 u ka 20 wa kelen kelen wa fila wa duuru an bɛ k'olu de fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin film in kɛ ka a d'aw ma en plus de ça encore u ka majigi u ka muɲu u ka sabali n'i y'a jateminɛ équipe in kɔnɔ u b'a fɔ ko ne ye ɲɛmɔgɔ ye ka sɔrɔ ne tɛ ɲɛmɔgɔ ye olu de ye ɲɛmɔgɔw ye olu de majiginen don olu baara in kɔnɔna la olu de b'a kɔrɔfɔw kun ka essence k'u yɛrɛ kun kana tournage kɔrɔ la n'a triki tɔrɔkɔ n'a surtout a sabali u sabalilen don kosɛbɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o b'u ka ko kɔnɔna la donc n b'o o foli ta ka lase u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma layidu élément fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye nin baara in a bonya olu le ta don donc n'o bɔra yen nɔ an ba bɔra ka se min ma sisan nɔ n'o ye bubu ye kuma yɛrɛ tɛ ne da ka lase ale ma folikan kelen dɔrɔn duwawu kelen folikan o ye k'a fɔ k'a ni ce duwawu ani min ka kan a bɛ ka dɛmɛ mun ta ka ɲɛsin anw ma bi layidu équipe ma ani dɛmɛ min ka kan ala k'o dɛmɛ ala k'o k'a yɛrɛ ye fɛnɛ a barila an yɛrɛ la cogo min na n bɛ to k'o de fɔ kanubaga minnu b'an su la n'u bɛɛ tun bɛ dɔrɔmɛ 20 ci an ma siɲɛ kelen san kɔnɔ sisan b'a sɔrɔ an bɛ ka kabako film kɛ donc bɛɛ tɛ ala ma kariya di bɛɛ ma voilà donc ale bɛ ka kariya ka jɛ a ka fɛnw kɔ k'an dɛmɛ cogo min na a bolola nafolo an bɛ foli d'a ma ala k'a sara ni sara min ka kan ala k'o d'a ma ka foli bila a furumuso fɛnɛ ma bugu kulibali furumuso n'o ye maram ye an ka foli b'a fɛnɛ ye kosɛbɛ o n'a balimaw Isuf o ni Burama o n'a balima tɔw bɛɛ lajɛlen ala k'an to ɲɔgɔn ye an kɔni bɛ ka layidu baara kɛ an bɛ ka taa dɔɔni filimu ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ an dalen don a la dɛmɛ don dɛmɛ tɛ baara bɛ kɛ n bɛ to k'o de fɔ parce que hasbunallahu wa ni'mal wakil ala wasara dɛmɛbaga ye voilà ala wasara dɛmɛbaga ye dɛ wa a ka dɛmɛ b'an bɔ mais ala tɛ jigin ka mɔgɔ si dɛmɛ a b'a ka jɔn ɲumanw de ci donc an b'a jigiya bubu o ni Kasim Jara ninnu o ni Anisa Mayiga ninnu n'u ye ala ka jɔn cilenw de ye donc an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ bɛ ka film in si bɛɛ lajɛlen ka dugawu k'u ye fɛnɛ donc ni ne tun b'an bolo bi k'a fɔ aw ɲɛna donc a kɛ to ni bɛ nin kan Solela Mohamed merci. Typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Namendare. Ni ya kolokolo dani kapi. Ayi mɔgɔ de ya. Dɔgɔya ma si tɛ. Nin ye ne dɔgɔya ma si tɛ. Ɔ mama, n b'i deli sa, o fɔ n'o tɛ yan, an ka wuli ka taa. An ka don. K'an bugɔ. An bugɔ k'an ta k'an fɛrɛ dugu ma. K'an bugɔ k'an ta k'an fɛrɛ dugu ma. Mama, an ka don. Awa, a ka ɲi sa. Awa, a ka ɲi. Maram, e ba de don. Olu ba de don. Mais an ye wele. An ma fɛn fɔ ne ye o. An b'o kuma kɛ kɔfɛ. Mɔgɔya mɔnɔ donna. Walayi a bɔra bolo donna. N'ale bɔra n'a fa n'a ba cɛ n'a bɔra. Ala n t'a to a la. Nin bɛɛ Gawusu de nɔ ye. Gawusu ni ma nin so in feere k'aw to a kɔnɔ. Walayi i bɛ taa tu kunna. An bɛ nin feere wala bɛ nin fɛ k'aw to. Adamaden ŋaniya de bɛ baara kɛ ni ŋaniya de filɛ ka na se nin bɛɛ ma bi sange bɛɛ dira ne ma kaso kɔnɔ. Gardien ya. Maram gardien tɛ to yan ne kɛ to yan. Tɛ to yan dɛ. A bɛ taa. Maram. Mɔgɔ yan de an ka so ye. Gawusu ka yɔrɔ de ye yan. Gawusu kelen. Awɔ.
Ne burange Gausu. Mo balela. Dama ni jigi tigay mo nyo na. Gausu ta ne. Ayre. Maramu masa do bi. Ne burange. Awo. Burange kelengelen. Burange kelengelen. Allah, ori ya to ne afo mo Gausu be ke fe. Monsieur Lute moko juguyo. Mbado ite moko juguyo me ini balmumso chelala. Ere ke sigi kalaje. Nina me wakati be ka digumba ka. Me misego mi mbake jonka ma ere bindulo. E balmare do. Me ne biye iba je ko chamana ana che Gausu fenti ku. Me ibe ni manke iba ki ere de ko itake nune ko. Dim sampai de la sana mo. Non, effectivement ere ne bala mais Abete porsigeria. Ne tara porsigé be ne gane la bonne ne ta don ne ni kala ka se kan gente to kontenya dan faka. Ne ta don ne porsi façon yo. Ko su ko man ne sa. Ke gena boa? Ese porsigé kungolo be. Ha? Ne ka madame ko gena bo? Non, tout à mena yera la porsigé la. Ni ma ko bon na ko ne ko ma ko bon na. Wallahi ne ma ko bon na sheri. Ne Polisi bɛbɛne dɔn ne tɔgɔ fɔlen gansan polisi kɛlɛ sira fo ka ne muso gɛnbɔ ta yira ne burankɛ k'a fa kan o mun ko sugu tan polisi y'a bɛɛ jɛ de ye fo k'i gɛn non n ta kama sisan il faut que ka ko bɔ nin na dɛ il faut que ka ko bɔ nin na i tɔ i yɛrɛ ka téléphone ka sonné fɔlɔ allo ah sini sini an ne filɛ yɔrɔ min na bibi na sinon ne kun kan ka ye kaso baara la mais bandiw cɛ la mais ɲuman de ne labɔ yan mais ne m'a kɛ bi kama ne t'a dɔn k'a bɛ se sɔrɔ mais i bɛ ɲuman kɛ ala de kama n'i y'a kɛ ala kama ala b'i dɛmɛ n'a de kasi tɛ o a ka di ne kana kasi n bɛ fɛ dɔrɔn i ka sansi i balimaw fan fɛ balimaya ka di quoi yalima chérie Mama dia, mama. Kana kasi sa mamu yamo abe bansa chérie akili tu nya fi do Ni misala bire. ya wala magusa nya fam ne y'a fɔ ko Gausu bɛ kɛ fɛn ye ne ka duwawu k'a teli An ka taa sa i ka t'i sigi. O ye ɲina ne kɛlɛ kɔ kelen yan. kɛlɛ jumɛn kɛlɛ tɛ Maramu ne ye n ka fini bɛɛ minɛ ne mun parili sugu ye da n donna dugu kɔnɔ de ka n ka fini ni fantanw na ka sɔrɔ ka na e ma ko wari bɛ yan hali complet kelen ma nana n y'a bɛɛ ni o ka nɔgɔn an ka taa an sigi. Maramu Naamu. nin ye mun ye Kuran bana de mama i tɛ fɛn ninnu to yen nɔ. taga san Mun de bɛ yen nɔ chérie i kɔrɔmuso b'a la ka wele ko dirigeant dɔ bɛ k'u ta san Allah ko ni fɛn t'a yɛrɛ la ko ni fɛn tɛ den na Allah fɛn wɛrɛ tuguni Allah allo an burankɛ awɔ ka taga wa a ye mɔgɔ tɛmɛ ne la ko ka taa i ka ɲɛ awɔ n y'a mɛn nka na min kɛ baasi ma i buramuso tun ye n wele quoi muso fɔlɔ Bamako ko urgent bɛ quoi n bɛ fɛ ka taa o la sisan i y'a kɛ to i fo i y'a mɛn
Jom fana k'i wele tuguni ni. Bage. Papa. Mbara yi fɛn wele. Ko mun bɛ yen? Ko n ka taa. Ala. Na fɛ o ka ɲɛ kuwa. N ka taa bɔ a la. I bɛ taa sɔrɔ o kun bɛ k'i a bɛ kɛ n'a sɔrɔ furuko in de don o bɛ k'i wele o de kama. Ala. Ne yɛrɛ jɔrɔlen don n kɔrɔmuso ta in na. Walayi fo ne bɛ kɛ ka yɛrɛ yɛrɛ. A bɛ tɛmɛ sa n ta kana. Ala. N ta kana. An tɛ taa ɲɔgɔn fɛ. N kɔni n ta kana. E ka to yan. Ala. Ala ka taga ni ɲuman ka segin ni ɲuman. Ni kalifa la Ala min tɛ kalifa cɛ. Amina. Bile kalifa la n tɛ kalifa cɛ. Ala ka dɛmɛ kalifa. Tifo. N'a fɔra ne fa bɛ kaso la ni ko ninnu fana Ala Ala daɲuman dɔ ne fa ka ko la Ala i kana nin ka wele kɛ kojugu ye Ɲama an ka taa sigi. A kɛra b'a fɔ ko waw ne ni sɔrɔ Mama kuran bɛ fɛn ninnu na o to yen nɔ. waw Mama. ninnu bɛɛ ɲɔgɔnna ninnu ka ne to Ameriki ninnu de tun bɛ yen. E ka Espagne taga san. An ka taa i sigi sa. Ne de tɛmɛ sa i k'i sigi sa. woloden ne dugawu min k'i ye nin ye min dugawu minɛ ne N y'a minɛlen. nin ye dugawu min k'i ye nin y'a minɛ ne de ne y'a dɔn k'e bɛ kɛ fɛn ye walayi a tɛ bi. Ala Naamu. Kasi Bintu. ni ne miiri kuruna ka miiri sisan na ne miiri bɛɛ bɛ cɛ hali ka taa dɔɔni kelen mamara bɛna malo ɲini ne fɛ. Mali kɔnɔ yan wagati min na famajugu tun bɛ wuli k'u ka se bɔli se t'anw kan wagati kelen na tangara tun bɛ wuli a bɛ taa fɔ ɲana k'u ka fantanw ka hakɛ d'u ma a bɛ ci lase a bɛ fantanw ka ci lasugu a bɛ fantanw dɛmɛ u ka kɛlɛ la masa Ala kama. Bon soldier, Dio cheba inde yeje saya manyumara fata ukumanda tijani tangara Bintu. Kalase. Bashite. Katario. Aya majibu ya. Bintu. Nama kima bashi ne siri mayana. Bintu ali ka ta ka siri seko. Atene mare mbulu. Ka ta ka siri seko ko to lubulu. Malobolo jale mu ne Bintu bolo kane madame. Ya Bintu nyabala amano. Ne o ne ka so ka rajo. Ole ka ti ma anniversaire ke ngoro bu ka sa wa bisa ba. Ife ni me se ka balo dumuni do ni so ife an. Meta na iso. Do awo. Tu na to ko manya mara. Bintu. Abi ya tere ni era male. Ki ma so ini. Ama ba fo. Nsigile ma ma so era lo kono. Si ma tontani ka sa te a suto ina. Dem sen mu fene ka kursu bi. Ti ma era anniversaire je junate. Kama ubi orogudo na woro bi era ta fusa sengate ke. Mun ko ira fo de. Bintu le kan to lu shi masa. Ne kama dumuni dɔɔni dɔrɔn de ma an bɛ se ka taga o dun cogo min na o détail ninnu bɛɛ to yen nɔ ɲama yɛrɛ de don jigi kɔrɔ. Ne y'i ka kuma faamu mara a tɛ yen ni. Bintu. Ne yɛrɛ ka kuma hali ta ka se sɛ kɔrɔ. N'i deli a kɛ Ala kama n ye ɲɔngiri kɔrɔ a kɛ balimaya kama n'i deli yɛrɛ de a kɛ Ala kama. Mara balimaya in ka gɛlɛn koyi nka a tɛ ne yɛrɛ bolo yen. Sɔni e bɛ taa furu in na ne Bintu m'a fɔ e ɲɛna ne ka segin a bulon kun furu la n k'o da ka di la. Kɔngɔ tɛ minɔgɔ tɛ fɛrɛbɔ tɛ a bulon kun y'o bɛɛ ban e ye a Mariam mais e de y'i garaki ko fasa jarabi fo Gawusu fɛ furu la a tɛ ne ya i bɛ si ka toli kɔnte bi a tɛ n bolo. Balimamuso jɛ dumuni na. Malboro wa 5 a tɛ tɛmɛ. Balimamuso jɛ dumuni na ne wuli k'a to kɔngɔ la a kɔnɔma masa
Bintu balimaya kɔnɔ e sɔnna k'ale jigi tigɛ ni tɔgɔ in na ta I yɛrɛ de ye jigi tigɛ I yɛrɛ de y'i yɛrɛ jigi tigɛ n'i kun sɔnna Abdou ka furu la ka sɔn ne Bintu ka fɔta la a tun tɛ se nin ma n'i ka kuma mɛn Bintu e ma min faamuya jɔn da kan ka kɔrɔ n'i yɛrɛ ye dɛ daga in cɛ daga ka kɔrɔ n'i yɛrɛ mɛ mɔgɔ I b'i nafa fɛnɛ cɛ I yɛrɛ ma ne tun sɔnna ne ka fɔta ma a tun tɛ se nin ma Bintu ko bɛɛ da Ala kun a dɔw y'an yɛrɛ nɔ ye Bintu m'i deli Ala kama olu bɛɛ to yen nɔ fɛn min kɛra o kɛra ka ban m'i deli Ala kama balo di yan nɔ san ka taa dumuni kɛ e m'a fɔ k'e jarabi de ya k'e den de bɛ Gawusu de fɛ yan ta jarabi b'i fa n'i tun sɔnna Abdou ka furu la a tun tɛ se nin ma ta jarabi b'i fa a tɛ n bolo n'i ka kuma mɛn balimaya kɔnɔ nin fɛnɛ b'a kɔnɔ I yɛrɛ de nɔ don awɔ I ni ce ni baraji se Ala k'i yɛrɛ sa I sɔnna Abdou ka furu la k'i tɛ se nin nɔ n'a y'i sinen ko tɛ tɔ tɛ mɔgɔ kan mɛn o malakɛ jarabi min a b'i bolo yen nɔ tatɔ lɛ I dabali b'a ban madamu na nin bɛɛ la cɛ b'i fɛ I bɛ se k'i ban ni cɛ ɲuman in na cogo di ka tugu Gawusu fantakɛ kɔ cɛ in bɛ ka wari di cogoya min na a b'a di a bɛ na ni malow ye a bɛ ɲɔw di kado tɛ kadoya tɛ min kɛ k'e t'o fɛ ko fo fantakɛ ni kɔngɔ y'aw faga don min na aw su ni ŋɔni I bɛ sɔrɔ k'a baliya dɔn Madame bɛna balo ɲini ne fɛ ne t'a d'a ma a bɛna ne deli ne t'a d'a ma Ɲɛnama bɛ taa nɔ Madame tɔgɔ yɛrɛ Ala ye yɛlɛma masa ye dɛ Gawusu ye baaraba de sɔrɔ Bamakɔ a ye jɔ ka mana bɛ taa Gawusu ye baara sɔrɔ Bintu donc Gawusu ye baara sɔrɔ Gawusu ye baara sɔrɔ u yɛlɛmana Bamakɔ Madame ni denw bɛɛ taara alhamdulilahi rabbil alamin Ala ni ce n ye mun f'i ye Ala b'a yɛrɛ sago de la walahi fo tan ne b'a dɔn k'e de bɛ kɛ maa si tɛ to tan maa si tɛ to sɛgɛn na n'a ye mun ja dɔrɔn a b'o de kɛ bi Gawusu yɛlɛmara bi ne bɛ min ne yɛrɛ ye miiri k'a fɔ ko ne Bintu bɛ lahala bi ne bɛ jama fɛn o fɛn la ne bɛ fɛn o fɛn kɔnɔ a bɛɛ sababu ye e namori mais que e yɛrɛ tɛ se ka bɔ hali k'i jɔ kɛnɛma a dala la ye Ala tanto don mais Ala tanto ne ka mun f'i ye quoi Bintu n'i bɛ ɲuman kɛ dɔrɔn a k'i yɛrɛ de ne bɔra Gawusu ne burankɛ Gawusu ne ye duwawu min k'a ye duwawu nin tɛ bi I yɛrɛ kɔni b'o kan a ma bi yɔrɔ mama ne y'a dɔn ko Gawusu bɛ kɛ fɛn ye Gaye mɔgɔ bɛ détail minnu na ten olu tɛ ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ Gawusu taara baarakɛyɔrɔ la a taatɔla ye wari de di ne ma ko n ka taa fini dɔw san n ye fɛn misɛnnin dɔw san an ka taa I bɛ taa an bila suguba kɔnɔ an bɛ t'o san wari yɛrɛ awɔ wari kelen mama an ka taa sa wari ka ca awɔ wari ka ca an ka taa gɛrɛfɛ Une force unité, leur amour brillant ne peut les séparer. Avec leur fille, ils brillent comme des étoiles. ne bɔra k'a f'i ye ne tun kan ka sɔrɔ bandiw de cɛla kasoba kɔnɔ mais ɲuman kama ne filɛ polisiw de cɛla ma taa tɛ feere ɲuman Ala ye mɔgɔw sara k'a kɛ n ye quoi wa Ala jɛ ni ne mɔgɔ in bɛ dimi Gawusu yɛrɛ sɔrɔ n bɛ dimi i y'a fɔ n ye mun fɔ n ko alhamdulilayi parce que n b'a dɔn fɔ tan Ala k'u ka vie changer Dieu merci Ala maa si tɛ to a tɔgɔ la sa n'i bɛ ɲuman kɛ a k'i yɛrɛ de est-ce que i y'a faamu I ka di n ye walahi i ka di n ye mais a ka di n ye n'i ye n faamu e k'i cɛ kunkulenna dɔn dɔrɔn an bɛ lafiya quoi I y'a faamu i hakili sigi n'Ala sɔnna ma n bɛ bɔ yan n'Ala sɔnna ma n bɛ bɔ komi n baaraɲɔgɔnw bɛ kɔ kan n'Ala sɔnna ma n'olu nana baara bɛ nɔgɔya quoi n'Ala y'u ma se commissariat la baara kana dilan cogo min na faso wari taara cogo min na a bɛ ɲɛnabɔ ten
Bobo Kulubali a bɛ faransi n'a sera ma ala ka kɛ a bɛ dilan togo o togo a bɛ ɲɛ ten komi u bɛ taama na n'ala ka jɛ ayi a bɛ ɲɛnabɔ ne bɛ bɔ parce que n m'a dɔn quoi mais tiɲɛ a bɛ na quoi nkalon min mana da i la mun ni tiɲɛ bɔlen don tɛ kelen na ne Bintu kun ka jugu ne ye juguya kɛ n balimamuso la kasi dabila sa mais nin ye ne waju ne ko ne bɛ taa so n y'a faamu basi tɛ kasi dabila n bɛ bɔ yan sa n bɛ bɔ yan y'a mɛn Mare sa